A ye nafila seli ka caya dɛ. I ka farida min n'i y'a seli, a minɛra, a ma minɛ, i t'a dɔn dɛ. A ye nafila seli, i mago bɛna s'a ma kiyama. A ye nafila sun a caman. I ye farida sun min kɛ, i nisɔndiyara ko sunkalo tɛmɛna, nka a minɛra wa, a ma minɛ wa, Allahu alam. Nafila sun min n'i y'a caman kɛ yan, a bɛ nin arranger kiyama kɛnɛ kan. A ye nafila ko camanba kɛ, aw k'aw ka ayiwa baara ɲumanw garanti aw ni ala cɛ yɛrɛ, a bɛ se ka sabati cogo min, a y'o kɛ ni nafila ye. Kira tun bɛ wuli a ka sufɛ nafila seli la kuma dɔ la, fa muso b'a hinɛ minɛ. An b'a ye a k'ala kira tɛ hinɛ yɛrɛ la. Ala ko k'a yafara i ka jurumu ma, i ye mun kɛ n'i ma mun kɛ, e b'i jɔ fo k'i sen funu. Ala kira ye muso jaabi sallallahu alaihi wasallam, a ko n'ala ko a yafara ne ka jurumu ma, o de kɔrɔ ne ka n da ka suma. E tɛ fɛ ne ka kɛ jɔn ye mun b'ala waleɲuman dɔn? N fana b'ala wele de ka ala bato ka caya. A y'o bonya min ɲɛsin n ma, ne yɛrɛ fana bɛ se ka ala ka baara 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 min ni ala y'a kɛ n ye, n bɛ se k'o waleɲuman dɔn cogo min.